Sariya bulon lajɛbagaw jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn ko aw bisimila aw ka sariya bulon kɛnɛ kan bi sariya bulon kɔnɔ sariya bolofara min bɛ ni an ko ma ko droit de l'environnement n'o ye sariya min ni a ɲɛsin no sigida ni a lamini lakɔlɔsili ma ka lakana an bɛ o de kɛnɛ kan bi ni hakilina jumɛn ye le thème du jour la problématique de la déforestation et ses conséquences au Mali min ye jakungo ye walima kungo tiɲɛ o n'a kɔlɔlɔw an ka jamana kɔnɔna na an ka jamana kɔgɔji jamana tɛ anw ye cikɛ jamana ye an ka fɛn sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen gulolen don ji la ɲininikɛlaw ka kumaw la a fɔra k'a fɔ ko kungo jɔyɔrɔba bɛ o kɔnɔna na anw ka kungo bɛlɛma b'a la ka halaki kungo tɛ anw bolo bilen anw ka kow na kɛ cogo jumɛn o la an b'an sigi ni jamana sariya suma sariya sen 15nan ye l'article 15 de la constitution qui dispose toute personne a droit à un environnement sain. La protection, la défense de l'environnement et la promotion de la qualité de la vie sont un devoir pour tous et pour l'État. Ni jamana sariya suma ka ɲɛfɔliw ye ko anw bɛɛ kelen-kelen maa maa bɛ jamana in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kelen-kelen ni sigida sanuman ka kan sigida kɔlɔsili n'a lakana ye jamanaden bɛɛ ma walima maa maa bɛ jamana in kɔnɔ a bɛɛ ma wajibi ye ani jamana yɛrɛ ma wajibi ye o la bi ni anw ka kungo b'a la ka halaki an ye fɛɛrɛ kɛ o la an bɛ samiyɛ donda la mun bɛ se ka kɛ a dɔnmɔgɔw bɛ an bolo kɔrɔ yan nɔ walasa k'o walawala maa welelen o kɛnɛ kan docteur Amadou Sissoko docteur en droit de l'environnement an n'ale an bɛ ɲɔgɔn fɛ bi walasa a kan walawalali donna min bɛ kɛ sababu ye ne ni aw na kungo nafa dɔn kungo nafa dɔnlen kɔfɛ min bɛ kɛ sababu ye k'an ka kungo tiɲɛ k'u halaki an bolo an na se k'o dɔn n'o dɔnna fɛɛrɛ jumɛnw bɛ ale yɛrɛ bolo ɲininikɛla walasa a kan o sira don an kɔrɔ an k'o taama min bɛ kɛ sababu ye basigi na sabati an ka jamana kɔnɔ an ka kungow na bugun kungosogow na segin an ka kungo kɔnɔnaw la n'Ala sɔnna an bɛna babu a sigi o kan bi docteur Amadou Sissoko docteur en droit de l'environnement chargé de formation de l'ONG AMOPCP association malienne pour la promotion de la citoyenneté et la protection de l'environnement an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ bi walasa a k'an bilasira nin ko in kɔnɔna na sɔɔni an bɛ don an ka babuw kɔnɔ inshallah. Ka foli kura kɛra aw yɔrɔ an minnu matarafalen don Sherifula Jabaraniso jɛmukan sariya bulon na ka kɛɲɛ ni kuma ye babu an bɛna nun don an n'an ka mawulile docteur an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn i sɔnna ka na nin kɛnɛ in kan walasa min ye droit de l'environnement ye aw ko ten sigida lakana bolofara min ɲɛsinnen don bi an ka kungo kɔlɔsili ma ka masala o kan i y'o min kan an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn. Merci. Bien donc suntura an ka foli bɛ TV Sherifula mɔgɔw ye fɔlɔ ani an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen. A diyara n ye bi ni an ye jateminɛ kɛ ka segin ka taa kɔfɛ an bɔra k'an sigi ni an ka jamana sariya suma sariya sen 15nan ye mais sani o cɛ aw yɛrɛ ɲininikɛlaw ko ten ko la charte de Kurukanfuga min ye kabini lawale san 1236 hakili la o ka kɔrɔ ni nanzaraw ka sariya talen ninnu ye a fana ye kungo lakanani fɔ k'a gɛlɛya kosɛbɛ effectivement bi ni an ye kungo yɛrɛ lajɛ kungo mun de don ani nafa jumɛn bɛ kungo yɛrɛ la. D'accord suntura i ka nin question ɲɛna kojugu n'i ye kungo ta kungo ye fɛn caman de faralen ɲɔgɔn kan yiriw b'a la ani kungo kɔnɔ sogow b'a la ni ko kungo kɔnɔ sogow n bɛ n kan bɛ fɛnw de ma bagan minnu bɛ kungo kɔnɔ voilà donc waraw ni fɛn ninnu ani fɛnmisɛnnin ninnu insectes ninnu fɛnmisɛnnin ninnu ani ji c'est-à-dire ji minnu bɛ boli kungo kɔnɔ kulu ni fɛn minnu bɛ yen anw ɲininikɛlaw fɔ o bɛɛ de ye kungo ye yiri dɔrɔn tɛ quoi mais olu bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan an b'a fɔ o de ma ko kungo la forêt. A faamuna mais ni an ye kungo yɛrɛ ta bi an bɛ se ka nafa jumɛn dɔn kungo yɛrɛ kɔnɔna na kungo yɛrɛ nafabaw n'i bɛ se ka o ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a dɔn kungo a bɛ yen mais ni nafa ni nafa nin bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na an mako b'o la. suntura kungo nafa tɛ se ka fɔ ka ban c'est-à-dire diɲɛ yɛrɛ adamadenya jɔsen yɛrɛ de ye kungo ye a b'a fɔ ma ko les forêts sont les poumons de l'humanité a bɛ i n'a fɔ kungo ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ fugonfugon ye n'i ye kungo ta sisan fɛn bɛɛ bɛ kungo kɔnɔ kungo ye fɛn bɛɛ di an adamadenw ma an ka dumuniw bɛ bɔ a kɔnɔ an siyɔrɔ fɛnw bɛ bɔ a kɔnɔ c'est-à-dire fɛn minnu bɛ kɛ k'an siyɔrɔw dilan olu bɛ bɔ a kɔnɔ ji bɛ bɔ a kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ bɔ kungo kɔnɔ suntura i m'a ye an ka furaw bɛ bɔ a kɔnɔ n'i y'o ta kungo jɔyɔrɔ ka bon adamadenya kɔnɔ
ani an ka sigida yɛrɛ kɔnɔna na kungo jɔyɔrɔ ka bon kojugu. nin bɛɛ nafa bɛ kungo kɔnɔ. nin bɛɛ b'a kɔnɔ. a diyara n ye mais o kɔnɔna bi ka kɛ ni an ka hakilina ye ni o ye déforestation ye an k'o ja kungo ka kungo halaki pewu k'a kɛ saheli kungo yɛrɛ ye ala k'an kisi a ma hali n'a sɔrɔ a bolo dalen don an ka jamana na kaban ale yɛrɛ ye mun ye. donc ja kungo dɔnni kuma ninnu na. ja kungo o ye ka kungo tiɲɛ k'a kɔnɔfɛnw tiɲɛ n ye fɛn minnu f'i ɲɛna yiri ni sogo minnu bɛ yen parce que n'i ye kungo ta fɛnw bɛɛ de dondonnen bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ n'i ye yiri tigɛ sisan i b'a ye sogow bɛ taa ni ji minnu bɛ kungo kɔnɔ sisan ni yiri tigɛra o jiw bɛ ja o jiw ye sogow minyɔrɔ ye jɛgɛw fana bɛ jiw jukɔrɔ fɛnw bɛɛ donc ni kungo tigɛra olu bɛɛ de bɛ taa i m'a ye donc kungo kɔnɔ fɛn ninnu bɛ sa yiriw bɛ sa baganw ni fɛnw bɛ sa donc n'o sara o kɔlɔkɔlɔ fana bɛ se ka se an adamadenw ma ani an ka sigida fana ma. mais bi ni an ye jateminɛ kɛ o ko in kan i da sera o ma sisan mais min bɛ an nafa nin kɛnɛ in kan o de ye bi an tun bɛ yɔrɔ mun dɔn an ka dugu la misali la anw ye Sɛgɛnakaw ye Kɔlɔnjɛba mara la anw ka kungo kɔnɔ n'i kun donna a kɔnɔna na hali ni tununa i bɔra jiri dɔw kan i b'a dɔn mais bi olu caman bɛ yen u tɛ yen an minnu ye ɲininikɛlaw ye kungo jumɛn nana ni o jiri ninnu tununi ani kungo yɛrɛ halakili ye ta les principales causes. voilà donc Suntura n'i ye ɲininka o la n b'a fɔ an ka kungow tiɲɛni bi an adamadenw kɛwale de don ni ko an kɛwalew an ka baaraw b'a la an kɛwalew yɛrɛ b'a la vis-à-vis des forêts an kungo minɛcogow b'a la n'i y'an ka sɛnɛkɛcogo ta sisan n'an ko ma ko agriculture sɛnɛ donc o jɔyɔrɔ ka bon kungo tiɲɛni na parce que chaque fois an bɛ yɔrɔ kuraw de tigɛ ka yiri kuraw tigɛ ka yɔrɔ kura dangarikɛ yɔrɔ kuraw la pour que an bɛ se ka sɛnɛ kɛ cogo min na donc n'an y'o yɔrɔw o sɛnɛw kɛ an bɛ tila k'olu bila donc ainsi de suite an bɛ kungo fɔri dɔɔni dɔɔni fo ka forêtw ban k'u kɔnɔfɛnw ban ensuite an ka activité minière n'o ye an ka sanubɔ ni fɛn ninnu ye olu fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ kungo tiɲɛni na ani activité industrielle donc développement kɛra sisan yiriw bɛ tigɛ k'a kɛ banw ye k'a kɛ sow ye k'a kɛ fɛnw ye donc olu bɛɛ de bɛ bɔ kungo kɔnɔ donc an ka ɲinini y'a jira o de ye jɔyɔrɔ adamaden de jɔyɔrɔ ka bon kungo tiɲɛni na kosɛbɛ kosɛbɛ mais o fana t'a jira ko sababu dɔw bɛ yen minnu bɛ kungo tiɲɛ o tɛ adamaden nɔ o ala yɛrɛ ka kɛ ye olu bɛ yen par exemple ni tile bonyana sisan ni funteni bonyana i b'a ye souvent kungo bɛ se ka tasuma ta yɛrɛ ma donc kungo bɛ tasuma ta yɛrɛ ma k'a sɔrɔ mɔgɔ m'a bila la ni chaleur bonyana ni funteni bonyana kosɛbɛ donc n'o kɛra kungo bɛ tasuma ta kungo bɛ jeni wala kɔnɔfɛnw bɛ jeni o fana ka bɔ yen sécheresse n'an b'a fɔ a ma ja donc o ye phénomène min o naturel ye o ye ala ka kɛ yɛrɛ ja bɛ se ka na donc n'o kɛra yiriw bɛ sa u yɛrɛ ma kungo kɔnɔfɛnw bɛ sa baganw bɛ sa yiriw bɛ sa jiw bɛ ja donc olu fana bɛ se ka kɛ kungo tiɲɛni sababu ye ani volcan donc volcan fana bɛ se ka bɔ n'o o bɔra sisan o tasuma bɛ se ka kungo minɛ a bɛ se ka jiw ja ka fɛnw kɛ donc olu fana bɛ se ka kɛ kungo tiɲɛni sababu fana ye mais n'i y'olu kungo tiɲɛni sababu fila ninnu ta donc adamadenw de kɛwale jɔyɔrɔ ka bon kungo tiɲɛni na kosɛbɛ kosɛbɛ. donc ala ka latigɛ ninnu bɛ da sira ma cogo min na mais o kɔfɛ anw yɛrɛ kɛwalew de b'a la bi ka an ka kungo tiɲɛ ta effectivement kosɛbɛ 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 d'accord n'a ye nin ta k'a lajɛ bi anw ka jamana an y'a fɔ jamukan daminɛ la ala ma kɔgɔji nɔgɔya anw ye mais kungo kɔni tun bɛ anw fɛ yan nɔ hali n'a sɔrɔ a bilama gɛlɛya don bi n'an ye kungo tiɲɛ in ta k'a lajɛ hakili la chiffres bɛ aw bolo nin ko ninnu kan o bɛ awɔ e bɛ se k'an bilasira ni mun ye a kɔnɔna na kɔlɔlɔ in a bɛna kɛ mun ye bi sini ani sinikɛnɛ ma kungo tiɲɛni. d'accord Suntura ye ɲininkali min kɛ nin ye ɲininkali ɲumanba de ye n'i ye ɲininiw y'a jateminɛ k'a daminɛ 1960 la Mali ye indépendance ta tuma min na ka se bi ma donc forêt hectare 4 kɔ de tun bɛ Mali kɔnɔ mais kana fɔ 2018 2019 2020 na rapport y'a jira donc k'a tɔ tora ba 80 dɔrɔn de ouais 4 kɔ la 4 kɔ la de 1960 kana bi la donc a tɔ tora ba 80 damadɔ dɔrɔn de bon n b'a dɔn k'a bɔ o jateminɛw la o kɛra 2020 yan fan ninnu fɛ kana sisan dɔ fɛnɛ bɔra a la parce que jateminɛw y'a jira san o san hectare ba 50 o kungo de bɛ tiɲɛ Mali kɔnɔ jateminɛw y'a jira cogo min na hectare ba 50 chaque année san o san donc kɔnɔganko don dɛ
kana kamanaganko a ka jugu kamanaganko do suntura nafa minnu fɔ kungo la n'a fɔra kungo ka tiɲɛ an bolo ta kɔgɔjidenw tɛ an fɛ yan nɔ ko an ka baaraw bɛ gulon jago la effectivement bagan mara ni mɔni o de bɛ an fɛ yan kosɛbɛ ani sɛnɛ base ye sɛnɛ est ce que hali a tɛ kɔlɔlɔ lase sɛnɛ yɛrɛ ma wa a bɛ kɔlɔlɔba se sɛnɛ ma suntura n'i y'a mɛn sɛnɛ yɛrɛ bɛ ɲa san de bɛ na n'i y'a mɛn san fɛnɛ bɛ na yiri de bɛ ji sama ni yiri tɛ yen dun a bɛ gɛlɛya n'i ye jamana minnu ta kungo ka ca jamana min na i n'a fɔ Côte d'Ivoire an kɛrɛfɛ i b'a ye san bɛ na yen nɔ sanba bɛ na yen nɔ donc sɛnɛ bɛ ɲa mɔni bɛ ɲa bagan mara fɛnɛ bɛ ɲa mais n'i ye Mali ta par exemple n'i ye Mali kila sigiyɔrɔma 3 ye sigiyɔrɔma 1 dɔrɔn de ye kungo ye sinon a tɔ sigiyɔrɔma 2 o bɛɛ ye désert ye o bɛɛ kɛra cɛncɛn ye ka ban i m'a ye donc o sigiyɔrɔma 1 donc n'an m'o minɛ ka ɲa suntura a ko bɛ caya kojugu kojugu kɔlɔkɔlɔ bɛ bonya kojugu a bɛ bonya de d'accord o yɔrɔ in bɛ an nafa dɔɔni i da sera Côte d'Ivoire jamana ma an minnu ye ɲininikɛlaw ye vous êtes aujourd'hui ancien chercheur ni an ye jateminɛ kɛ jamana minnu kɛlen don k'an lamini par exemple n'an ye misali ta Côte d'Ivoire jamana ani Sénégal jamana kan k'o ni an ka kungo sanga an bɛ farafinna tilebilanfan jamanaw ye n'an y'u sanga e min ka ɲinini bɔl'o fɛnw kan e ye jateminɛ jumɛn kɛ danfaraw la u ni ɲɔgɔn cɛ bien donc suntura i ka nin ɲininkali ɲana kojugu donc i y'a fɔ cogo min na ne ka ɲinini bolila o de kan Mali ni Côte d'Ivoire u ka kungo lakanani a ko bɛ cogo di donc an ka ɲininiw kɔnɔna na an ye taliko caman kɛ Abidjan ani Côte d'Ivoire yɔrɔ dɔw la bon n ye min jate minɛ différence ba bɛ ani Côte d'Ivoire jamana cɛ kungo voilà donc kungo kɔnɔna na donc olu fɛ yen u ka kungo ka ca n'an ta ye kungo min bɛ a ca n'an ta ye kosɛbɛ i m'a ye donc u fɛ yen n bɛ exemple kelen dɔrɔn d'i ma an fɛ yan nɔ sariya an ka baara yɔrɔ min ɲɛsinnen bɛ ji ni kungo ma n'an b'a fɔ o ma ko eaux et forêts an fɛ yen direction de don mais Côte d'Ivoire fɛ yen voilà Côte d'Ivoire fɛ yen donc département kelen de don minisiriso kelen de don ka minisiri dɔrɔn minisiriso kelen bila eaux et forêts kama dɔrɔn kama ji ni kungo lakanali kama u ka wari bɛ d'u ma budget bɛ d'u ma jama ka ca matériel b'u bolo fɛn bɛɛ b'u bolo pour que u bɛ se k'u ka foro u ka kungo lakana cogo min na o bɛ yen nɔ n'i y'u ka sariyaw fɛnɛ ta u ka sariyaw ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ donc sariyaw tala cogo min na a ka ɲi parce que olu ka sariya tali la i b'a jate minɛ olu bɛ bɛɛ de wuli ni sariya bɛ ta san bɛɛ État ka mɔgɔw b'a la citoyens b'a la sigida mɔgɔw b'a la n'an b'a fɔ o ma ko population locale olu b'a la donc bɛɛ de hakilina ɲininkali bɛ kɛ donc u bɛ sɔrɔ ka sariya ta o hukumu kɔnɔna na donc n'i y'o sariya sugu ninnu ta sisan o bolili o bɛ nɔgɔya kosɛbɛ n'a bɛ fɔ o ma ko application donc o bɛ nɔgɔya kosɛbɛ donc an y'o danfaraw fɛnɛ n'i ye Côte d'Ivoire ta fɛnɛ olu ka forêt dɔw bɛ yen u b'a fɔ o ma ko forêt classée les aires protégées donc o forêt classée ninnu kɔnɔ kungo ninnu kɔnɔ baara foyi tɛ k'a kɔnɔ sɛnɛ tɛ k'a kɔnɔ bagan tɛ mara a kɔnɔ foyi tɛ k'a kɔnɔ pour que kungo bɛ se ka voilà donc ɲinkura sɔrɔ ka ɲɛnɛmaya donc u kɛlen don ka service dɔ fana kɛrɛnkɛrɛn o kama n'u k'o ma ko office ivoirien des parcs et réserves OIPR donc olu ka budget fana bɛ d'u ma u ka budget bɛ d'u ma ka wari d'u ma pour que u bɛ se ka u tɛ baara foyi kɛ k'u dan don o forêt ninnu na o kungo ninnu protégelen don k'u dan don olu ma pour que mɔgɔw kana dankari k'u la voilà donc an y'o bɛɛ jateminɛ yen nɔ et puis ne y'a jateminɛ yen population fɛnɛ ne y'a jateminɛ ONG ni association minnu bɛ yen u ka ca kosɛbɛ u ka ca et puis u bɛ baara kɛ dans ce sens an y'o fɛnɛ jateminɛ en un mot n'i y'a jateminɛ ɲinini de don han an ye comparaison de kɛ an y'u singa ɲɔgɔn ma de donc ivoiriyɛnw ka sariya bolo u ka baarakɛyɔrɔw c'est-à-dire olu jan donnen don kosɛbɛ kosɛbɛ kungo ni sigida yɛrɛ donc bakuruba la sigida yɛrɛ lakanani na ka tɛmɛ an ta kan dɔɔni an k'o tiɲɛ fɛnɛ fɔ o t'a yira k'an t'an ta kɛ an fɛnɛ bɛ k'an se kɛ parce que jamanaw ka réalitéw tɛ kelen voilà donc an sigi yɔrɔw tɛ kelen ye wariko la an tɛ kelen ye donc jamako yɛrɛ la an tɛ kelen voilà d'accord mais est-ce que n'i y'o yɔrɔ jateminɛ o tɛ i n'a fɔ engagement politique ye dɛ c'est à dire que jamana marabagaw ko o ɲɛsin kungo ko yɛrɛ ma kosɛbɛ kosɛbɛ est ce que o fana t'a to bi lakana min bɛ ani nɛɛma min bɛ yen
o jɔyɔrɔba b'a la kosɛbɛ. Effectivement Suntura o jɔyɔrɔba yɛrɛ de b'a la ni jamana ɲɛmɔgɔ minnu nana sisan minnu ka taawale an k'an jan don an ka sigida la an k'an jan don an ka kungow la i b'a ye olu bɛ u jan don kosɛbɛ kosɛbɛ o fɛnw na i n'a fɔ sariya bolo la nafoloko la ani fɛn wɛrɛw la donc maintenant an bɛnna ɲɛmɔgɔw ma minnu tɛ o tɛ minnu ka baba ye parce que bɛɛ n'i ka priorité don donc n'o tɛ minnu ka baba ye a ko bɛ gɛlɛya dɔɔni voilà alors que nécessité de don diyagoya de don an k'an ka sigidaw lakana an k'an ka kungow lakana parce que an ka adamadenya tɛnkunnen b'olu la ni kungo kɔni tɛ yen an ka bila an kunna balo tɛ yen a balo tɛ yen dɛ parce que an y'o fɔ kungo de bɛ fɛn bɛɛ d'an ma an mago bɛ fɛn fɛn na wa a bɛ ji duman d'an ma a bɛ fiɲɛ d'an ma a bɛ dumuni d'an ma a bɛ fura d'an ma fɛn bɛɛ a b'a bɛɛ d'an ma an mago bɛ fɛn fɛn la mais an yɛrɛ de kɛwale ye kungo tiɲɛ k'a kɔnɔfɛnw laboli ka dɔw si la tugun. Nin gɛlɛyara dɛ. Gɛlɛyara dɔɔni. Ni nin bɛɛ b'a la o kɔrɔ ja an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ka balo ɲɛnamaya a gulonnen don kungo la. A gulonnen don a la Suntura. Mais alternative san nɔ minnu ye fɛɛrɛw ye parce que n'an ye jateminɛ kɛ an minnu ye Kɔlɔnjɛba mara mɔgɔw ye Mali kɔnɔna na jango Bamakɔ i bɛna ye k'a fɔ lɔgɔ ni charbon an caman b'a fɔ mais i b'a sɔrɔ o de bɛ anw fɛ yen nɔ. Min bɛ bɔ anw ka mara la bi o de barika ka bon Kɔlɔnjɛba mara la o de barika ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ charbon ni lɔgɔ la mais est-ce que bi fɛɛrɛ wɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ an bɛ se ka minnu kɛ ka olu remplacer aw ɲininikɛlaw ta fan fɛ. Effectivement Suntura o fɛɛrɛw bɛ yen nɔ i m'a ye jamana dɔw y'a fɛɛrɛw labatoli yɛrɛ daminɛ mais i y'a fɔ cogo min na Mali ye jamana ye bon seba t'an ye fɔlɔ o fana ka bɔ yen bon volonté politique n'an b'a fɔ o ma ŋaniya an y'o kuma fɔ donc n'o fana sera ka kɛ an bɛ se ka nin ko ninnu daminɛ dɔɔni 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 n'i y'a jateminɛ Mali la an ka source d'énergie a bɛɛ ye yiri de i m'a ye donc n'an bɛ ji kalaya a bɛ kalaya yiri de la n'an bɛ suman tobi a bɛ tobi yiri de la gaz ni fɛn ninnu olu ye luxe de ye Mali la o se tɛ ba ye n'i ye gaz baara yɛrɛ jateminɛ bi Suntura a kuma ka ca i m'a ye donc i ye min fɔ kɛwale dɔw bɛ se ka labato an ka bɔ ka yiri kɛ énergie ye an bɛ se ka taga fɛn wɛrɛw la i n'a fɔ san ka ɲama ninnu an ka ɲama n'an bɛ ɲama ninnu bɔ an ka so wala k'olu yɛlɛma k'olu kɛ énergie o bɛ se ka kɛ tile fɛnɛ bɛɛ kɔni b'a dɔn tile ko kɔni tɛ Mali la wala donc fɛn foyi tɛ Mali bolo kɔni tile kɔni b'an bolo o ɲɔ ɲalen b'an bolo voilà o ɲɔ ɲalen b'an bolo donc o fɛnɛ bɛ se ka labaara donc o fɛnɛ kɛ énergie ye k'o kɛ courant ni fɛn ninnu o bɛ mɔgɔw dɛmɛ n'a bɛ f'o ma ko énergie solaire o bɛ se ka kɛ sinon an ɲininiw yɛrɛ kɔnɔ o y'a jira ko chinois de la ka na étude dɔw kɛ ɲinini dɔw kɛ k'a fɔ ni Mali sera ka centrale c'est à dire ka tile labaara ka kɛ courant ye donc Mali dɔrɔn tɛ dɛ an bɛ se ka courant di an dafɛ jamana ninnu ma fu hali n'u ma wari d'a ma hali n'an ma feere u ma k'a d'u ma fu. Mali yɛrɛ bɛ se ka courant sɔrɔ courant ko dɛsɛ b'an crise bɛ yen Mali bɛ se ka courant sɔrɔ tile in na ka fɔ k'a di an kɛrɛfɛ mɔgɔw ma fu parce que Mali ye jamana min ye hinɛ jamana de don i m'a ye o jateminɛw y'o yira mais hali bi fɔlɔ peut-être moyen ma sɔrɔ fɔlɔ ko o projet ninnu la sabati fɔlɔ sinon n'olu la sabatila sa i b'a ye courant ko gɛlɛya ni fɛn minnu bɛ yen caman bɛ bɔ a la et puis n'o kɛra fɛnɛ yiriw kungow donc u bɛ la ɲɛnɛma la tuguni kungo kɔnɔ sogow bɛ na jiw bɛ na san bɛ na sumaw bɛ ɲa fɛn bɛɛ bɛ kɛ c'est à dire n'i ye sigida ta fɛn bɛɛ de donnen don ɲɔgɔn kɔnɔ ni kungo tɛ yen sisan o kɔlɔkɔlɔ ka ca kojugu mais ni an farala an ka kungow la dɔɔni ka kungo to a ka ninakili dɔɔni donc ka actif ka baara wɛrɛw kɛ pour que kungo ka ninakili dɔɔni i b'a ye donc kow bɛ ɲa kosɛbɛ kow bɛ segin n'a fɔ kɔrɔlen voilà hali fiɲɛ fɛnɛ bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ courant ye énergie n'a bɛ f'o ma ko énergie éolienne mais a bɛɛ bɛ fiɲɛ kelen min bɛ ci mais fiɲɛ fana man ka jamana kɔnɔ ani tile bɛ yan nɔ donc matière première b'an bolo mais peut-être wariw ni hakilinaw ma s'a ma kosɛbɛ kosɛbɛ donc k'u kɛ priorité an ka jamana kɔnɔ an bɛ se ka kuma dans ce sens kan sinon an b'a dɔn an ka ɲɛmaaw b'a dɔn a projets bɛ yen o fana bɛ k'u se ka an ka tiɲɛ fɔ mais priorité caman bɛ yen peut-être ni y'a fɔ cogo min na ni gouvernement min nana bɛɛ n'i ka priorité don quoi
ni ala an garsɛgɛ gouvernement na min ka priorité ye sigida lakanani ye kungo lakanani ye peut-être ba ni projet nu bɛ se ka lawaleya. Docteur ni diyara n ye mais bi nin kɔni kun ye fɛɛrɛ ye aw ɲininikɛlaw bolo bi aw sera ka fɛɛrɛ mun ɲini k'u bila sen kan aw ka ɲininikɛ gafew kɔnɔ par exemple n'a ye misali ta i ka doctorat kan i b'a sɔrɔ i baara kɛ nin kan a gafew kɔnɔna a ye ladilikan ba jumɛn kɛ maa minnu bɛ yen togoda la bi ni ko k'u ka charbon tigɛ dabila k'u ka lɔgɔ ɲini dabila u bɛ sɔn ka caman f'i ma mais n'o bi kɛ est-ce que aw ka ɲininiw bɔra fɛɛrɛ dɔw kan mun bɛ se ka kɛ sababu ye n'a fɔra u ka nin bila u bɛ se ka bolo minɛ wɛrɛ sɔrɔ est-ce que aw fana ɲininiw kɛ k'o ladilikanw di jamana ɲɛmɔgɔw ma. Effectivement Suntura y'a fɔ cogo min na an ka ɲininiw kɔnɔ an y'o fɛɛrɛw caman caman de kɛ min bɛ se k'a to an ka sigidaw bɛ ɲa bakurubaya la ani an ka kungodaw bɛ se ka lakana cogo min na i ye min fɔ n'i y'an ka togodaw ta donc olu ka baara pratiquement olu ka baara bɛɛ bɛ kungo kɔnɔ baara de sɛnɛkɛlaw b'a la yiritigɛlaw b'a la charbon bɔlaw b'a la jɛgɛminɛlaw fɛn caman b'a la donc n'i ko sisan k'olu kana baara kɛ kungo kɔnɔ sisan u ka n'u dahirimɛ bɔ kungo kɔnɔ a bɛ gɛlɛya c'est pourquoi an y'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ n'o ye gouvernement n'a ka mɔgɔw ye u ka proposition kɛ baara b'o la hakilina b'o la fɛn b'o la ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan donc an k'an sigi k'a fɔ an k'an ka mun kɛ pour que an bɛ se k'an kɔ don an ka kungow la dɔɔni pour que kungo ka se ka labaloya o fɛɛrɛw caman bɛ yen hali n'i ye sɛnɛkunda ta voilà donc sɛnɛ modèle dɔw bɛ yen donc n'i y'olu kɛ i b'a ye sisan o ka ɲi forêt ma i n'a fɔ sylviculture sisan tubabukan na c'est à dire ka kungo kɔnɔnaw na sisan ka sɛnɛw kɛ yen nɔ i ma yiri tɛ tigɛ tuguni dɛ mais yiri bɛ to yen yiri bɛ to yen sɛnɛ bɛ kɛ yiriw duguma. mais o sɛnɛfɛn est-ce que an ka sumansi ninnu bɛ sɔn ka adapter a bɛ sɔn o bɛ adapter a la ɲininiw bɛ k'a kan i ma ɲininiw bɛ k'a kan ka dugukolo ta k'a lajɛ est-ce que a bɛ sɔn nin na a bɛ sɔn nin na a bɛ se ka kɛ Suntura ɲininiw kɛra yɛrɛ u b'a kan yɛrɛ mais mɔgɔ bɛ se k'u yɛrɛ balo la u b'u yɛrɛ balo a la an bɛ yiri nɛɛma sɔrɔ an b'a den sɔrɔ san bɛ na et puis sɛnɛ fana bɛ ɲa o fana bɛ yen i ma ye écotourisme fana bɛ yen o ye mun ye ka taga tourisme kɛ kungo kɔnɔ n'i ye Botswana jamana ninnu ta sisan ani Malawi ni fɛn olu ka ressources fanba b'olu la mɔgɔw bɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ ka to olu ka kungo kɔnɔna ninnu na parce que kungo kɔnɔ sogow bɛ yen u kɛlen don k'u lakana donc mɔgɔw bɛ taa wari sara k'u lajɛ i ma ye donc mɔgɔw bɛ wari sara k'u lajɛ u tɛ faga u tɛ foyi donc o bɛ nafa fana ladon jamana ma o fɛɛrɛw caman fana bɛ yen. a diyara n ye bi jamukan k'a kun cɛ e bɛ ladilikan ni walima jatigɛkan jumɛn an bɛ se k'a fɔ ten parce que e yɛrɛ ta in a kɛlen don k'an yɛrɛ la siran fɔlɔ nin kɔrɔ ye an bɛɛ lajɛlen ko bɛ nin ko in na n'a kɛra ko min ye an bɛ ɲɛ a ko la e ko maa si tɛ to ko a la a kɔlɔlɔ bɛ se bɛɛ lajɛlen ma fanga ni fanga y'a fɔ ten a bɛ ten bilasiralikan laban walasa minnu ye acteurs privés ye a ko tɛ a ka sariya kumakanw na n'o ye kɛnyɛrɛye baara yɔrɔ daw ye ka se ONG ni association ma fondation bɛɛ walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka wuli k'i jɔyɔrɔ kɛ ko in na jirituru ni fɛn wɛrɛw fan fɛ. voilà Suntura i y'a fɔ cogo min na a bɛ jatigɛ kun bɔ f'an k'o ɲɛfɔ diɲɛ tɔnba min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko GIEC diɲɛ bolofara bɛɛ b'a la mɔgɔw bɛɛ b'a la donc minnu bɛ ɲinini kɔ u farala ɲɔgɔn kan u ka rapport dɔw tɔnbɛra u y'a fɔ ko anw minnu bɛɛ balo la bi an nin yɔrɔ an ka hakɛ min bɛ kungo fɛn kan sigida kan an y'o dun ka ban k'an y'o dun ka ban an y'a dun an y'a tiɲɛ donc sisan an bɛ ka balo an mɔdenw na an fufafu minnu bɛ nalen n'a bɛ fɔ o ma ko génération future an bɛ ka balo olu de nin yɔrɔ kan sisan an y'an ta dun k'o ban an bɛ ka balo juru la sa an bɛ ka balo juru la an mɔdenw n'an tulomasamaw ka juru la donc pour que k'o sigi o kɔ sisan i y'a fɔ cogo min na donc welewelema bɛ bila bɛɛ de ma jamana dɔrɔn tɛ citoyen b'a la bɛɛ b'a la i m'a ye parce que i y'a fɔ cogo min na article 15 o y'a fɔ donc ka sigida lakana jagoyalen don bɛɛ kan i m'a faamu donc pour cela an bɛ min fɔ jamana ɲɛna fɔlɔ donc jamana ka sigida lakanani u k'a don ba la i m'a faamu ni u k'a don ba la hali bi u bɛ ka effort min kɛ u ka dɔ fara kan i m'a faamu u ka wari min bɛ di
minisiriso min ɲɛsinen bɛ kungo ni sigida ni ji ni wala yiriwasiman ninnu ma donc u ka wari min bɛ d'u ma par exemple u ka dɔ fara kan a ka dɔgɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i ye baarayɔrɔ min ɲɛsinen bɛ ji ni kungo ma n'i y'a jateminɛ an ka ɲininiw la an y'a jateminɛ hali u ka personnel tɛ c'est à dire u ka mɔgɔ tɛ tɛmɛ mɔgɔ a tɛ 1000 bɔ yɛrɛ Mali bɛɛ a bɛ se ka kɛ dɔ farala kan an ka ɲinini kɛ tuma min na parce que a kɛra san damadɔni kɛra a kuma la a tun tɛ 1000 bɔ yɛrɛ pendant que an bɛ ka kuma jamana tɔw olu dɔw ta ye miliyɔn ni fɛnw ye n'a fɔra o mɔgɔ 1000 k'u ka Mali kungo bɛɛ lakana a tɛ se ka kɛ c'est pour que n'i taara yɔrɔ dɔw la kungo eaux et forêts ka postes bɛ yen nɔ mais mɔgɔ t'a la i m'a faamu donc an b'a ɲini u fɛ u ka mɔgɔw recruter surtout mɔgɔw bɛ chômage la jeunes bɛ chômage la u ka mɔgɔw recruter donc ka wari di o mɔgɔ ninnu ma ka minɛnw d'u ma baarakɛminɛnw d'u ma sutura pour que u bɛ se ka kungo lakana comme il faut voilà i n'a fɔ mɔbiliw bolimafɛnw ani fututala ni drone ni fɛn ninnu n'i ye jamana tɔn o de b'olu ka mɔgɔw bolo donc n'o kɛra a bɛ se ka kungo lakana parce que ni drone t'e bolo sisan n'a fɔra k'e ka hectare 10 lakana e kelen sisan i tɛ se o sutura i m'a faamu i tɛ se donc k'u bila condition bɛɛ la pour que u bɛ se k'u ka baara kɛ ka ɲa o ye État ka fan ye ka sariya ta sariya caman kɔni bɛ Mali kɔnɔ bakuruba la minnu bɛ sigida protéger minnu bɛ voilà donc forêt ninnu n'an k'o ma kungo ninnu protéger a caman bɛ yen parce que n'i y'a jateminɛ Mali tagara kɔfɛla na sariya fɛn fɛn taara Mali y'a bɛɛ ta et puis yan fɛnɛ sariya caman bɛ yen mais Sénégal fana n'i ye kungo cɛ ci ka pinɛ bɛ lajɛ a bɛ lajɛ dɛ ne yɛrɛ ye o expérience ye n taatɔ la an ka recherche la Dakar n'i tɛmɛr'o bɔ forêt kɔnɔ u bɛ mobili lajɔ k'a bɛɛ f'u ye hali n'a bɛ heure 3 heure 4 ta bɛɛ de bɛ f'u ye mobili pinɛw bɛɛ lajɛ n'i y'a sɔrɔ aw ma sogo faga mais ka mɔgɔw la n'a sɔrɔ mɔgɔw ma fɛn minɛ a bɛ kɛ dɛ i m'a faamu donc an ka contrôle bɛɛ an ka forêt donda n'u bɔdaw la i n'a fɔ faya ninnu ni boucles bawle ninnu donda n'u bɔdaw la an k'o bɛɛ fɛn bien donc an fɛnɛ an minnu tɛ gouvernement baara kɛ gouvernement n'an b'a fɔ ma citoyen an fɛnɛ bɛ n'an jɔyɔrɔ don i m'a faamu i n'a fɔ anw ɲininikɛlaw filɛ sisan ni anw ye an jɔyɔrɔ dɔ la o donc ka kuma k'a cari i m'a faamu k'a fɔ kungow tiɲɛnen don an ka sigidaw tiɲɛnen don a kɔlɔkɔlɔw filɛ nin n'an ma nin kɛ nin m'an sɔrɔ nin m'an sɔrɔ i m'a ye donc il faut l'éducation environnementale voilà donc bɛɛ kan ka lamɔ ka kungo ni sigida labato i m'a faamu donc u dilan o de ka ɲi c'est pour cela que an yɛrɛ bɛ kɛlɛ ni fɛnw na n ka programme ka don ekɔliso la k'a daminɛ premier cycle la fo université la donc éducation à l'environnement a ka don a la. Merci bien. Merci. Docteur Ami fo k'i waleɲuman dɔn o de bɛ dan sigi bi jɛmukan sariya bulon na Cherif Fula Jabaramuso kan k'a ɲini an ka jamana faamaw fɛ jamanakuntigi kɛrɛnkɛrɛnnen na an ka sigida a tiɲɛnen don bi an ni bɛ sɛnɛ kan sɛnɛ ye tiɲɛ don mais ɲininikɛla bɔra k'a fɔ an ye ko ɲininiw bɔra k'a fɔ walasa sɛnɛ ka ɲɛ fo a k'a sɔrɔ kosɛbɛ min ye sigida ye a lakanen don kungow bɛ yen nɔ san bɛna jiriw nɛma kama ni jiriw bɛɛ tiɲɛna gɛlɛya bɛ yen kosɛbɛ cikɛ bɛ gɛlɛya bagan marako kuma tɛna fɔ o la kɔgɔji dun tɛ anw ka jamana na i n'a fɔ an dafɛ jamana dɔw n'olu ka baara fanba ye jago ye anw ta ye sɛnɛ ye n'i ye sɛnɛ bɔ an bolo bi gɛlɛya dan don fɛn o fɛn bɛ se ka na n'o ye an k'o lajɛ o la an bɛ ladilikan de kɛ ka tila ka welewele da jamana marabagaw ye k'a fɔ min ye nin minisiriso ye waati nataw la u ka maa bila minisiriso in kɔnɔ maa minnu jan bɛ sigida lakana na maa minnu bɛ ko in ɲɛdɔn n'u y'a kalan a hamina b'u la n'a bɛɛ kɛra politiki maaw ye nin cogo ninnu na kamanaganko don bari an bɛɛ lajɛlen ka nafa o de gulonlen nin ko in na faamako t'o la fantanko t'o la an ka jamana Mali sɛnɛ ni bagan mara anw sininen don o kan kosɛbɛ ni o bɛ bɔ an bolo fɛn min fɛ a ka ɲi an ka jango la o la ministère de l'environnement fɛrɛ ka kɛ waati nataw la a ka kalifa techniciens la mun bɛ kɛ sababu ye ko in a na ɲɛ an bɛɛ lajɛlen ka basigi b'o la sara dɔ jamukan kɔnɔ an b'a fɔ bi ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ don wɛrɛ sigi tun bɛ ka kɛ nin hakilina in kan la problématique de la déforestation et ses conséquences au Mali maa welele docteur Amadou Sissoko spécialiste en droit de l'environnement et chargé de formation de l'ONG AMAMCP, Association malienne pour la promotion de la citoyenneté et la protection de l'environnement. On a les kumé ñoo fait bi wala sa akam la sarani la trikan ni do na tawla ne aw ana ñoo soro jam kamara ka e ba fola assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.